nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi ka ɲi Mali cɛmancɛ yan fanfɛ mara yɔrɔw la a ɲɛ 12 bɛ Washington DC yan VOA ka so kɔnɔna na a b'aw bisimila VOA ka kunnafoni siraw kan radio ani an ka télévision siraw fɛ Kadiatu Tarawele an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan tɛgɛda kɛra yuruguyurugu tabolo ba dɔ kan min tun bɛ senna Mali fonction publique olu ka baara tali o examen o senfɛ awa a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye baara ministère ye o ministre ka kotigiso kɔnɔna na a ka kɔrɔsigi baarakɛɲɔgɔnw caman tɛgɛda kɛr'u kan ayiwa k'u di kiirikɛlaw ma an bɛna kuma a kan Mali ɲɛmɔgɔw ka taara a yirala k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw taara ni balo dɛmɛbaw ye menaka fanfɛbolow fɛ kalo caman dugu datugulen kɔfɛ dansagokɛlaw fɛ awa o fana kunnafoniw b'an bolo an bɛna walawalali kɛ aw ye a kan Donald Trump n'ale l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ye ale ka cɛbɔya kura o danatigɛli ko olu bɛ senna l'Amérique Cour suprême kɔnɔna na bi awa an bɛna an ka hakilijagabɔlikɛlaw ka kumakanw hakilinaw ta a kan mun de makɔnɔnen don awa l'Amérique faso jama yɛrɛ fɛ a taabolo kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni caman tɔmɔlen kan duniya kɔnɔna la ani Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔna na an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin kokura ka foli ni tanu lase a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ ɲɛna k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kadiatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ni kunnafoni ye an b'a daminɛ fɔlɔ ni farafinna ntolantanba kɛnɛ ye ni a kɛnɛ sigi kɛlen bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ Abidjan awa kunungo a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Côte d'Ivoirekaw ka samaw ye olu ye gagné sɔrɔ RDC kan ka qualifier a final la an ka laselikɛla Siaka Tarawele ale bɛ kɛnɛ kan ye an ka lamɛn a bɛna kunnafoni labanw ci a ma. Farafina sirantolantan ɲɔgɔn kunbɛ b'a ta ko besabadina na kɛnɛ bɛ kuncɛ kari nata février kalo in tile 11 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan yan a dɔnna kabini surɔ jamana fila minnu bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ final kɛnɛ kan Nigeria ale ni Côte d'Ivoire jatigi o ɲɔgɔnda bɛ daminɛ ni nɛgɛ 20 gosira Stade Alassane Ouattara de Bimpe la Abidjan yan a bɛ tan kari nata min ye jɔyɔrɔ sabanan ɲɔgɔndan ye o bɛ tan sinikɛnɛ sibiri février kalo in tile 10 san 2024 na Afrique du Sud ale ni République démocratique du Congo de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira a bɛ daminɛ ka segin ka kuma Côte d'Ivoire ni République démocratique du Congo ka demi-final ɲɔgɔndan kan min tana sɔrɔ VOA baara ɲɔgɔn radioso Albayan kani hukumu kɔnɔ Côte d'Ivoire kunnafonidila Aïchatou Kone ka somɔgɔ sama filɛ bari a kɛra ɲagari belebele ye Côte d'Ivoire jamana kan. Sébastien alors le cas Côte d'Ivoire samaw y'a bido o kɛla balo ɲɔgɔndan miniti 66 wagati la bi wɛrɛma don o kɔfɛ Côte d'Ivoire qualifié la o bɛ na ɲɔgɔndanba kɛ min ye final ye Stade Alassane Ouattara de Bimpe la ani Côte d'Ivoire kindaw la nisɔndiya tɔ tɛ sabara wagati min Kalongan bɛ na gagner n tun tɛ siranna yɛrɛ bravo la Côte d'Ivoire bravo les joueurs Côte d'Ivoire gagnant continent. Bravo les éléphants. Qu'est-ce qu'on va faire? Match n'a fait gagnant. Tellement content. Content la Katame. Côte d'Ivoire. Merci à la Côte d'Ivoire. Merci le président. Karinata, Côte d'Ivoire ni Nigeria le bina ɲɔgɔn dɔnba kɛ. Na hakili b'a la, Nigeria kun sela Côte d'Ivoire jamana na. Match de poule la, olu kun ka but kelen de don. Côte d'Ivoire samaw ma foyi de to. Nga ɲinakɛlaw kɔ, Ivoiriyɛnw k'a yira k'olu lani bɛ o ya cɛfariw la. O bɛna sebatigiya sɔrɔ Nigeria kan walasa k'o ya étoile sabanan sɔrɔ k'o bila o ya maillot kan. Dimanche, ami Nigeria kun bɛ mon premier trophée dans la zone. Nous la victoire. Ami 3 gars Nigeria là, puis c'est fini. Tɔgɔ ye ko Sangare Seydou. An kun sala o, mais an kununa. Côte d'Ivoire sera l'heure mina. Mɔgɔ man kan ka jɔn Côte d'Ivoire la. Farafinna dalontan ni daminɛna Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ janvier kalo tile 13 a bɛ datugu kari nata février kalo tile 11 san 2024. halisa Côte d'Ivoire ni République démocratique du Congo ka ɲɔgɔn dan kani demi-finale hukumu kɔnɔ
Aïchatou Sanogo Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafondila don a bɛ kɛnɛ kan Abidjan a y'a yira ko sen ntolantan tiɲɛ tɛ dɔn ka ban nka min jɛlen don dusukolo jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. An bɛ se k'a fɔ ko u bɛ to ka irrationalité kuma min fɔ ballon kɔnɔna na an bɛ ka o de ye parce que mɔgɔw sigilen tɛ ni fɛn min ye an bɛ ka o de ye mɔgɔw jigi tɛ équipe mun kan an bɛ k'olu de ye sanfɛ fɛn fɛn sera k'a ka ticket sɔrɔ ka na CAN kɔnɔna na a bɛɛ ye ko dɔ de kɛ ka se yan nɔ donc n'u sera fana o fana man kan tɛ ka bali an na mais bɛɛ kun sigilen don ni fɛn min ye a tɛ ka kɛ ni o ye kosɛbɛ. Côte d'Ivoire phase de poule a kun bɛ 3e position de la min ko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ bɛɛ kun bolo ko Côte d'Ivoire ko banna changement d'entraîneur o de y'a kɛ sa wa dusukolo de y'a kɛ sa wa population ka pression de y'a kɛ sa wa walima ko wɛrɛ bɛ ko in kɔrɔ o de y'a kɛ sa wa an kɔni t'o dɔn mais Ivoirien bɔra ni ko kura wɛrɛw ye u wulilen ye ayiwa mɔgɔ caman bilasira u ye tenant du titre yɛrɛ Sénégal k'o bilasira ka Maliba fana fara o kan ka taa Icongo final kɛnɛ kɔnɔna na mɔgɔ si kun sigilen tɛ ni a ye mais ballon don a bɛ se ka kɛ parce que fɛn fɛn sera kɛnɛ kɔnɔna na a bɛɛ ye ko dɔ de kɛ ka se. Ballontan tiɲɛ a ti dɔn ka ban n'i ko ne ka match kɔni ta spécifiquement ne kɔni b'a fɔ diɲɛ yɛrɛ la u ka qualification u n'a ka kan kosɛbɛ parce que match daminɛ na an y'a ye k'a fɔ RDI Congo i firifiri dɔɔni dɔrɔn mais u ma koba yira donc Ivoiriens ye engagement yira u ka population kun b'u kɔ ni compétition min mun yira na fɔlɔ o ye k'a fɔ ko mentali de ye ballontan ka sɔn i yɛrɛ ye o ye ballontan fanba dɔ ye cɛsiri n t'a bila fiyewu fo tant que arbitre ma fɔ ko a fiyɛra kɔni n t'a bila o ye ballontan ye ballontan selen don degré dɔ ma surtout farafinna kɔnɔ yan nɔ a bɔra kulonkɛ la donc ni CAN yɛrɛ degré kun élevé don cogoya min na franchement ni min b'a cɛsiri o k'a cɛsiri sinon kulonkɛ tɛ tuguni CAN franchement a jara kosɛbɛ an sigilen tun tɛ mun ye u bɔra a kɔnɔ kasiw bɔra a kɔnɔ kulow bɔra a kɔnɔ ni Côte d'Ivoire ye CAN ta ko bisabani jɔnjɔn ta a man kan ka kɛ balanako ye o ye Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafondila Ousmane Traoré n'a bɛ wele MAN ale ka yeta ye a bɛ CAN kɛnɛ kan Abidjan yan. N y'a fɔ mun na u bɛ ka taa cogo min na dusukolo b'u la fanga b'u la hakili fana ka ɲi parce que u kunkolo laminen don mais garijɛgɛ fana b'u la u bɔr'u sa la siɲɛ 2 Sénégal bolo ani Mali bolo ma d'a la ni o ɲɔgɔn wɛrɛ b'u sɔrɔ bilen hali n'u y'a sɔrɔ tiɲɛ fana y'o ye u fana faden de ye Nigéria ye u fana tɛ se Nigéria de la. C'est caman na o tɛ se Nigéria la. tɛ se Nigéria de la siɲɛ caman parce que o yɔrɔ bɛ ballontan na dɛ o bɛɛ jate parce que i kunkolo la mɔgɔ tɛ se la a ballontan fo ka taa ban i tɛ sɔn k'a bɛ se la n bɛ fanga di Nigéria ma parce que Nigéria ye jamana min ye kɔrɔ fana t'u bugɔ rarement n'i y'u bɔ siɲɛ 10 u bɛ Côte d'Ivoire bugɔ siɲɛ 8 siɲɛ 7 Côte d'Ivoire gagné 1 2 ou bien a tɔ bɛ kɛ match nul ye donc ne bolo o de y'a gɛlɛnma yɔrɔ ye mais Côte d'Ivoire bɛ sira min kan k'u tɛ coupe ta bon o bɛ se ka kɛ balina ye ne bolo parce que n b'o fɔ mun na parce que garijɛgɛ min b'u la bi a ba ka bon dɛ. Muguri bɛ dɛ ɲɛnajɛ bɛ yɔrɔ bɛɛ an tulo bɛ vuvuzela bɛ caman bɛ k'a fɔ an yɛrɛ bɛ kimi na yan n'o ye Kumasi ye vuvuzela caman bɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ u nisɔndiyalen don u bɛ munumunu waati bɛɛ yɔrɔ bɛɛ la. o ka kan parce que u ka jamana de u gagné bon n'i bɛ gagné fête bɛ kɛ victoire de b'o bɛɛ di mɔgɔ ma mais a ka kan u ka dan yɔrɔ dɔ la parce que n'i ma dan yɔrɔ dɔ la o man ɲi o bɛ se ka na ni tiɲɛni ye mais an bɛ yɔrɔ min na bi ambiance min bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan bi ne famana ka taa coupe la ko mun jara tan. Bi alamisa ani sini juma olu don 2 bɛna kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔdonw ye VOA Bamara tɔgɔ la Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan CAN kɛnɛ kan Siaka Traoré kala seli don an lamɛnnen don VOA baara ɲɔgɔn radio so Albayani kan CAN hukumu kɔnɔ Côte d'Ivoire jamana kan a kan bɛ kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ kɛnɛ kan. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan ayiwa ka kɛɲɛ ni yuruguyuruguba ye ni tɛgɛ dara min kan baarakɛlaw ka minisiriso o ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔ dɔw fɛ sabula u bɛ concours min bila sen kan ka se ka baara di cheffinw ma o concours ko la ko wa minisiri min bɛ yen nɔ Mali baarakɛlaw ka minisiri ale ka kɔrɔsigi caman tɛgɛda kɛr'u kan k'u minɛ k'u di kiiriso ma Mariam Kuyate bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan a sɔrɔla sababuya minnu na. Minisiri min ka baara ɲɛsilen don fonction publique koɲɛw ma a nagakɔrɔla ma caman sen yɛlɛ yurukuyuruku namarako ani suɲɛni minnu yɛrɛ kɛla sababu ye ni ka fonction publique concours san 2023 min kɛla novembre kalo tɛmɛlen na ni ka o bɔ a ma. Bɔkɛla nin ko in kalama ka sababu kɛ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale ye kɛrɛfɛmaaw ka wulikajɔ n'u ka sɛgɛsɛgɛliw ye nin waati in na ni maa ninnu kɔni u bɛɛ lajɛlen lasagolen don kaso la kiiritigɛlamaw fɛ sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni dayɛlɛla min bɛna to sen na yanni jɛya ka ye a ko la
min ye a konkurukɛlaw ye. Nin kibaruya binen kɔ nin k'a fɔ ko a konkuru bɔla a ma. Maaw hakilinataw kɔni ma kɛ kelen ye a ko la. Dɔw y'a yira k'a fɔ ko a ma bɛn u ma ka d'a kan ko y'u ka labɛn ni cɛsiriw sabati nin don kama. Dɔw fɛnɛ ka yeta la ko n'a ma ɲa namara ani suɲɛni yela a ko la k'a bɛ dabila kunbɔ. Région 6 k'o fara Bamakɔ kan nin ɲɔgɔndan in kɛla o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Kayi mara b'o la, Tombouctou, Gao, Ségou, Mopti ani Sikaso mara. Candidat ba 64 olu de ye ni ɲɔgɔndan in kɛ. Minisiriso min ɲɛsilen don a koɲaw ma, a ko a bɛ hakilisigi ɲini konkurukɛla bɛɛ lajɛlen fɛ ko segi bɛna kɛ ko kura ni ɲɔgɔndan in kan ni a ma kofɔlen kelen maaw ye waati kunkurunin kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Kalo caman u ka dugu datuguli an'u ka siraw tigɛli dansagokɛlaw fɛ a jirala k'a fɔ ko Mali marabagaw taara Menakakaw fɛ yen nɔ janvier kalo tile 6 an'a tile 7 la u taara ni baloko dɛmɛbaw ye ka taa a di u ma. Abdul Nasir Idrissa VOA Bambara ka laselikɛla min bɛ yen ale ye Menakakaw ɲininka u ka hakilinaw la an ka kumakanw lamɛn. Sansara min dara Menaka dugu kan jedilamɔgɔw fɛ n'o ye ka siraw bɛɛ lajɛlen datugu a kɛra sababu ye mun ye adamadenw ka ɲɛnamaya ani u ka baloko ta fanfɛla la ka gɛlɛya caman lase duguladenw ma ka sababu kɛ minɛn bɛɛ sɔngɔ yɛlɛla. O kɛra sababu ye min ye dugulamɔgɔw kɔni u ka wulikajɔ kɛ ka u kan bɔ walasa dɛmɛ o ka se ka sɔrɔ u ka ko la. Adizatu Sise ale ye Menaka musow ka ɲɛma dɔ ye ani Buhaina Babi collège transitoire min bɛ Menaka b'u ka hakilinata di. Sisan kɔni wallahi gɛlɛya caman de bɛ Menaka yan parce que jiko gɛlɛya bɛ yen jiko gɛlɛya bɛ yen courant bɛ yen dumuni yɛrɛ tɛ yen embargo yɛrɛ bɛ yen i m'a faamuya donc gɛlɛya yɛrɛ ka ca Menaka yan a ka ca yɛrɛ n'an ko an bɛ se k'a bɛɛ ɲɛfɔ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ. I b'a kalama kɔni ni dugu mana kɛ cogo o cogo ni mobili tɛ ka don dugu la dumuni foyi yɔrɔw datugulen don André Bukar sira datugulen don Menaka Gao datugulen don Alger sira datugulen don ninnu bɛɛ datugulen don donc dumuni tɛ yen balo fosi tɛ minnu bɛ dugu kɔnɔna yɛrɛ la u bɛ mun dun o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ fura yɛrɛ ka gɛlɛn n'i y'a ye n'i banana yan nɔ ni paracetamol yɛrɛ a tɛ sɔrɔ yɛrɛ comment i k'a san wallahi nafɛn kɔni a tɛ yen. Parce que mobiliw de bina ni nation ye ka bɔ Gao, mobiliw de bina ni nation ye ka bɔ André Bukar, mobiliw de bina ni nation ye ka bɔ Algérie. Donc na fɛn bɛ dugu kɔnɔna na sisan minnu bɛ fana dugu kɔnɔmɔgɔw yɛrɛ u bɛ ka gɛlɛya population ma. Donc o fana gɛlɛya bɛ yen. Bolokis bɛ yan essence litre ye a taara jusqu'à 1000. Menaka sigidenw ka kaɲɛ ni a fɔ ma ko vol humanitaire ani Mali ministre minnu sera yen nin tile laban na a jara u ye kosɛbɛ nka u bɛ welemada kɛ walasa ŋaniya minnu bɛ ka ta ani fɛɛrɛ minnu bɛ ka tigɛ u ka kɛ fɛɛrɛ min bɛ kɛ badabada ye a kana kɛ fɛɛrɛ kuntala surun ye. An bɛ fɛ sira ka dayɛlɛ an bɛ fɛ sira ka dayɛlɛ an bɛ fɛ fɛn minnu bɛɛ ka ban sira fana na hali n'a dayɛlɛla ni fɛnw ma ban sira bɛ se ka dayɛlɛ ko tɛ ɲɛnabɔ donc an bɛ fɛ sira ka dayɛlɛ ko in yɛrɛ de an bɛ fɛ a ka ban kɛ Menaka ka lafiya. An t'a fɛ don o don délégation bɛ taa i bɛ kuma ɲuman fɔ après i bɛ na foyi tɛ kɛ foyi tɛ sɔrɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ an tɛ Menaka mɔgɔw tɛ ninnu fɛ tuguni parce que mɔgɔ ma mun faamu Menaka région de don Menaka ka cercle bɛɛ Menaka kɔnɔ bi. Menaka cercle 4 bɛ Menaka kɔnɔ ninnu ani Nekar bɛ yen Andramkan bɛ yen Tidaramɛn bɛ yen ninnu bɛɛ déplacé bɛ de Menaka ville de kɔnɔ Menaka blocus yɛrɛ de bɛ yen mɔgɔ si tɛ se ka taa même 20 km Menaka ka 20 km yɔrɔ la mais an b'a ɲini autorité ma vraiment que cɛsiri même si c'est bɛ cɛsiri la k'a lajɛ min bɛ se kɛ Menaka sira la. Abdul Nasir Idrissa Ansongo VOA tɔgɔ la. A kɛra dabalibanko ye tuma min na Maki. Ayiwa sisan an bɛ na ka taa Kayikaw fɛ yen nɔ sibiri tɛmɛnen na Senegali jamanakuntigi ale bɔra ka laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ ko u ka jamanakuntigi ɲini kalataw mun tun bolodalen don février kalo tile 25 ninnu na k'o bɔra dɔgɔkɔrɔ k'o bila waati wɛrɛ la Senegalika minnu sigilen bɛ Mali jamana kan olu hakilina ye mun de ye nin taabolo ninnu kan awa Isa Bacili n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Kayi ale ye dɔw ka hakilinaw ta an ka u ka kumakanw lamɛn. A kɛra dabalibanko ye
tuma min na Macky Sall ale bɔra ka jira k'a fɔ u ka kalafiliw olu bɔra a ma ko k'a bila o waati wɛrɛ la. Senegal olu tun labɛnnen don mun ye jamana ɲɛma 5nan ko o lasigi février kalo tile 25 natala. Nin ye a fɔlɔ ye Senegal kalafili o ka bɔ a ma. Yuruguyurugu ko minnu ni olu donna kow kɔrɔ k'o de kɛra nin kalafili in bɔli a ma. I n'a fɔ El Hadji Iba Guissé ni ale président de la communauté sénégalaise Bamako a b'a jira cogo min. Ko candidat dɔw bɛ yen a yɛrɛ k'u ni cour constitutionnelle mɔgɔw ko u ye surafɛn dɔ di ou bien u ye arrangement dɔw kɛ pour que dɔw sen bɔ a ko la ou bien ka arranger pour que dɔw ka se ka ladon ka sɔrɔ u man ka ladon. Voilà donc candidat dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Karim Wade ale fa de tun ye an ka président ye u b'a fɔ o ma ko Abdoulaye Wade o de ye sɛbɛn dɔ kɛ k'a ladon k'a bila ka taa assemblée nationale la pour k'a yira k'u ka commission dɔ la jɔ commission bɛna a ko ɲɛɲini. Voilà parce que o ko ninnu kɛra a kɔnɔ donc président ko k'a ko bɛɛ lajɔ ko k'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ k'a ko laseniya kosɛbɛ avant que élection ka kɛ. Voilà donc ale kɔni a y'a ɲɛfɔ cogoya min na ko o ye a raison dɔ ye min y'a dɔn a ko k'a ko lajɔ fo siɲɛ wɛrɛ. Sɛgɛsɛgɛli baaraw sigilen sen kan o dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye nin ko in k'a bɛɛ lajɛlen jɛya. El Hadji Iba Guissé. Mais ni enquête kɛra a ka ye ko foyi kun tɛ yen a bɛɛ ye kalabanciya de ye o kɔni mana kɛ vraiment a bɛna jo di opposition mɔgɔw ma ani ni enquête kɔni banna voilà n'a kɛra kuma kilennen problème tɛ mais n'a ma kɛ kuma kilennen mankan b'a la dɛ. Nin tɛ seginin kɔ ye Sénégal démocratie ma wa El Hadji Iba Guissé. A bɛ se ka kɛ segin kɔ ye Sénégal démocratie ma voilà n'a sɔrɔla a yera ko an ka président Macky Sall ye kumakan mun lawuli n'a sɔrɔ a y'a kɛ a yɛrɛ ka intérêt de kama voilà ou bien a k'a kɛ a ka parti ka intérêt kama. O kɔni segin kɔ ye an ka démocratie la mais n'a sɔrɔla enquête kɔfɛ a yirala k'a ye min fɔ o bɛ yen o kɛra corruption kɛra cour constitutionnelle juge k'u ye surafɛn minɛ ka avantage dɔ ma ka avantage bɔ mɔgɔ wɛrɛ bolo n'o kɔni yera o kɔni b'a yira ko vraiment an ka démocratie fana sera hakɛ dɔ ma vraiment an kan ka féliciter. Kalafili in bɔlen a ma Macky Sall fɛ ko ɲuman don wa Habib Thiam bijoutier don Kayi. Élection bɔli a ma ɲuman tɛ mais a bɛ dalen mun fana kan cogo wɛrɛ t'a bolo an b'a fɔ halisa fanga in ka d'a ye de ni e yɛrɛ ko k'i tɛ candidat ye bilen i y'o déclaration kɛ malgré toi-même mais a bɛ k'a yɛrɛ lajigin de toujours a bɛ k'a yɛrɛ kɛ maanin de ye toujours parce que décision in kɔfɛ ne hakili la ale tun kan k'i tɛgɛ ko ka bɔ nin ko in na pewu n tɛ kɛla candidat ye tuguni ne sen t'a la a y'a lajɛ jamanadenw mɔgɔ min y'aw wasa aw k'o sigi gouvernement ye continuité de ye n'olu nana ne y'a bila yɔrɔ min olu fana se ye mun ye o b'o kɛ k'o fara mais ayisa ne e ma sɔn k'i bolo bɔ dale o yɔrɔ donc an b'a fɔ de dɔrɔn k'a fɔ i yɛrɛ ye décision mun ta ayisa a ma s'i kɔnɔ. Nka kalafili a bɔlen kɔ a dɔgɔla mun ye u ka président fɛ ni o ye Macky Sall ye mankanw olu wulila Sénégal fan caman u ka wasabulon maaw olu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u y'a jira k'a fɔ kalafili ninnu ka bila décembre kalo o tile 15 san 2024 nata la. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa balimaw ka fɔ an ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA suba kɔnɔna na studio 6nan aw tulo bɛ Kiyatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an bɛ sɔrɔ fiɲɛturukala 102 ka Bamakɔ an n'a lamini na a bɛ se k'an sɔrɔ fana an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ directement na an ka pagew kan Facebook Instagram YouTube an'an ka bɔlɔlɔ siraba n'o ye www.voabambara.com ka tɛmɛ ne kunnafoni ye l'Amérique bi kirisoba be ɲɔgɔn lajɛw la yaasa ka se ka danatigɛli kɛ u ka jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ka cɛbɔya ko kan ko kura sabila a tun nɔminɛna ka a jalaki ne wasabulu dankarili ye u ka wasabulu na awa a koɲa u bɛ senna yan nɔ Mohamed Touré ale ye Mali jamanaden tungaladen dɔ ɲininka tɔgɔ ko Mamadu Ben Jabate a sigilen bɛ Philadelphie awa hakili jagabɔlikɛla don politiki siraw kan yan an ka u ka masala lamɛn. Wɔɔrɔ de bɛ Colorado minnu ye plainte déposé k'a fɔ Trump murutira jamana kama ni murutira jamana kama e tɛ se ka kɛ candidat ye tuguni quoi. Maintenant Cour suprême bɛna lamɛn comme olu yɛrɛ ka fɛn fɛn b'u ka jamanaw kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'u ka vote loi ta u yɛrɛ ye. Maintenant bɛɛ ka vote loi tɛ kelen ye. Maintenant ninnu ye nin min fɔ sisan Cour suprême de bɛna lajɛ k'a fɔ est-ce que kuma min fɔra nin ye est-ce que a bɛ se ka a kan ka bɔ a la wa ou bien a kan ka don a la. Donc je crois que kuma in bɛɛ b'o de kan bi sɔgɔmada in na. N'i y'a lajɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Amérique jamanatigi kɔrɔ o ka wele nin ko nation na
Barsabu tɛmɛnen na sariya tun b'a yira k'a fɔ ko n'i kɛra foroba baarakɛla ye a kiri bɛ se ka tigɛ o maaw de kama nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɛsin jamanatigi kɔrɔ ma o kɔrɔ ye n'a tɛmɛna bi a na kɛ jamanatigi wɛrɛ la nka an bɛ yɔrɔ min na sisan républicains ka hakilina ye min ye ko démocratiques bɛ ka cogoya bɛɛ de kɛ yaasa Trump kana se ka kɛ cɛbɔ ye nka e hakilina na Amérique jamanadenw yɛrɛ fanba yɛrɛ olu hakilina bɛ se ka kɛ mun de ye ni yɔrɔ nin na ko min bɛ kiiritigɛ soba nin na. Bon Mohamed y'a fɔ cogo min ye koba de ye jamana in kɔnɔ parce que a bɛna jouer san caman na a bɛna na kɛ ko ni kiiri min tigɛra bi o de bɛna marcher san caman na mais i ye min fɔ sisan gouvernement baarakɛla minnu y'u kali olu de ko don minnu y'u kali k'a fɔ u ti jamana janfa u tɛ kata bon olu de ko don ni min filɛ nin sisan san caman na nin ko in bɛna na ka minɛ kɛ républicains ni démocratique côté nin ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ye plainte déposé olu dɔw ye républicain olu dɔw votera Trump ye donc républicain ni démocratique côté mais jamana yɛrɛ bibi na a tilalen no fila ye parce que u ye sondage minnu kɛ 41% olu ko Trump kan ka bɔ a la 36% ko Trump kan ka to a la donc jamana tilalen no fila ye a ko la donc ko denin tɛ ko ba de don nka an bɛ yɔrɔ min na sisan Trump yɛrɛ n'o ye cɛbɔ ye san 2024 kalataw la ani républicain jamanadenw caman de sigilen don k'a fɔ ko ni sariyasoba nin bɛna dɛmɛ don o yɔrɔ la barisabu ale ye o kiiritigɛla 3 de lasigi k'a to a ka sarati fɔlɔ nin kɔnɔna na e bolo o bɛ se ka kɛ wa o tɛ se ka kɛ parce que i ye président ye a bɛn n'i ka kuma ma i ye u lasigi mais olu tɛ taa n'o sira ye olu y'u kali de k'a fɔ u ka jamana sariyasunba ye kuma min fɔ olu bɛ taa n'o sira de olu tɛ taa ni mɔgɔ ko ye donc k'a fɔ k'u bɛna taa ni mɔgɔ ko de ye o kuma t'a la parce que fɛn min u bɛ kiiri min tigɛ bi nin kiiri bɛna san caman de kɛ min bɛna kɛ a bɛna kɛ loi yɛrɛ de ye sa cogoya wɛrɛ t'a la tuguni parce que mɔgɔ foyi t'olu kɔfɛ tuguni ayiwa k'a da a ma kɔfɔlen kɔ n'o ye président Trump ye a y'a yira k'a fɔ ko ni nin kiiri nin kɛra ka ko dɔ kɛ a yɛrɛ kama min bɛ se k'a bali a ka kɛ cɛbɔ ye o ko bɛna kɛ fɛn belebeleba de jamana kɔnɔ siran ko don parce que e yɛrɛ y'a fɔ sisan ka jamana kɔnɔna 30 de bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka ni ɲɔgɔn si kɛ bon ni a fɔra ko ninnu ye min kɛ ko tiɲɛ don a ye min kɛ nin ni ko suprême ko tiɲɛ don e tɔw fana bɛna n'a kɛ est ce que mɔgɔ b'u yɛrɛ ɲininka est ce que san nataw fana na républicains fana dugu dɔw fana tɛna n'a fɔ ni parce que nin ye démocrate ye an tɛ fɛ a ka kɛ a ye nin kɛ an fana tɛna sɔn k'a bila mɔgɔ ka bota ye an ka jamana kɔnɔ yan bon olu ko de fana bɛ min na u bɛ ka nin ko ninnu fɛsɛ ka ɲa parce que san nataw la u bɛ se ka jouer kosɛbɛ. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. l'Amérique kɔ kan ko kotigi Anthony Blinken kɔseginna ka bɔ larabu la k'a sɔrɔ a ma se ka bɛnkan sɔrɔ ani bani siralakaw ni ɲɔgɔn cɛla la ka kɛɲɛ ni kabini u ka furuba taabolo dɔw ye hakilina dɔw ye u ni bani sirala ani Hamas cɛla kɛlɛ kan min ɲɔgɔn danfara ma deli ka tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini nin kɛlɛ ni daminɛna Modibo Dambole a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Anthony Blinken segira Washington k'a sɔrɔ a sago ma sɔrɔ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ Bani Israɛla jamana fanga ɲɛmɔgɔ Benjamin Netanyahu ale ye jaabili min kɛ ka ɲɛsin u ka kɛlɛ lajɔli lahala mun da yira la a ka o jaabili la. Netanyahu ko kɛlɛ bɛ to sen na fo Bani Israɛla ka se ka sebaya sɔrɔ a ma sɔn fɛnɛ Hamas olu tun ye lahala mun da yira yaasa kɛlɛ bɛ se ka lajɔ cogoya mun na hali ni a y'a sɔrɔ Blinken ani Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ dɔw ye a yira k'a fɔ ko ale bi olu kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko kuma falenfalenw bɛna se ka taga ɲɛ a ka nin tagama ninnu si ma se ka kɛ tare ye ani ka jaabi ɲɛnamaw di fɔlɔ hali ni a y'a sɔrɔ a kɔni ye yɛlɛma dɔɔni don dɛmɛ donni adamadenya tɔpɔtɔli hukumu kɔnɔna la ani kɛlɛ lajɔli dɔgɔkun kelen kɔnɔna la novamburu kalo la mun kɛra sababu ye mɔgɔ minnu minɛna kɛlɛ senfɛ caman ka se ka i yɛrɛ sɔrɔ tarata don Qatar premier ministre ani Blinken bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko ni lahala minnu da dira la ko nin bɛna sɔn ka kɛ sababuba ye yaasa kuma falenfalenw ka se ka taga ɲɛfɛ. Hamas's response, we do think it creates space for agreement to be reached.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Républicains cɛla bɛnbaliya ani u ni samasamaliw u ni Joe Biden ni ɲɔgɔn cɛla la taabolo caman kan kɛra sababu ye ka wasadenw ka danatigɛli baaraw ka kɛɲɛ ni Ukraine ani Banisirala ka dɛmɛw ye lasonsori bi alamisa in na ne ka tila ka sisi kɛ tungaladen minnu bɛ Mexique ani l'Amérique frontière la dancɛ la olu ka kumakanw kan Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Kunu araba Amerika jamana ka wasabulon sena ma se ka bɛnkan fosi sɔrɔ u ka laɲini na o min dɔ bɛ ɲɛsi senatamalaw ka koɲɛw ma n'o bɛ tali kɛ Amerika ka dancɛko la ani Mexique cɛ ani ko dollar wari miliyari caman kɔni ma se ka labila walasa ka dɛmɛ don Ukraine ani Israel jamana ma jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye républicains ka wasadenw minnu bɛ congrès kɔnɔ lasu a koɲɛ la marabolo ɲɛmɔgɔw n'o ye sénateurw ye ni hakilina laɲini bɛɛ lajɛlen la gosi midi tɛmɛlen kɔfɛ ko n'o tun ka kɛ sababu ye ka nafolobamugu wɛrɛ labila ka taa ni jamana fila ka kɛlɛko kun kan ani maaw minnu bɛ don Amerika jamana ka senamata sira fɛ olu fana ka hakɛw hali ni k'a sɔrɔ kalo caman kɛra kumaɲɔgɔnyaw la walasa ka se ka bɛnkan ɲini min koɲɛ kalayalenba don ani a lasuli jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka fan fɛ kɔni kɛlen don k'a cɛda ni k'a jagoya fɛnɛ a ka kulu maaw kan minnu bɛ congrès kɔnɔna la ni a fanba bɛɛ lajɛlen ye républicains ye démocratiques ka wasaden minnu bɛ sénat kɔnɔ olu ka ɲɛmɔgɔ Chuck Schumer ye a lase k'a fɔ ko Amerika jamana ka wasabulon bɛna fara ɲɔgɔn kan ko kura bi alamisa midi waati ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ n'u baara ɲɔgɔnw ye olu minnu ye républicains ka bɛrɛbɛrɛlitɔn wasadenw ye u ka ka fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se sufɛyan fan waati ma ko walasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ fan fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ko in cɛ ekɔlidenw fana bɛ ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ ɲɔgɔn k'olu ka gɛrɛw fana banna o tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban cɛ Mali kan o tuma Mali kalanko ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéens ye olu ka tenini wallahi dulɔkini ye jɛmani ye tafini ye bulalama ye walima jepuni ye bulalama ye kulusini ye bulalama ye cɛmaninw bɛɛ la diɲɛnatigɛ maa bɛɛ ka écoliden ye ko kaɲi ni maliyɛn ta ye organisé hali Abidjan wa kalabilatini de b'u bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 kan san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladanin fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw ta kɔmatakisi bɛ taa dozo fini ɲɛ koyokoyolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi u bɛ to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u lakɔlɔsi ko hali Abidjan yɛrɛ olu fana t'a cɛ kan olu ka teni bɛɛ ye kelen depuis a tɔgɔ de Layi Seku Umaru tali ka tile o fini minnu kun bɛ yen nɔ n'o tun bɛ di u ka kɛlɛkɛdenw ma dɛ o de bɛ ka dilan Mali lakɔlidenw ye halisa. ma ko kelen na kɔrɔsi c'est vrai e ma kalan ne ma kalan ne ye paranti ye yɔrɔ jɔsi la mais cɛ an fana niveau ka ɲi ni ekɔliden dɔw yɛrɛ n ko ne bɛ min dɔn lakɔlimɛtiri dɔw t'a dɔn awɔ n ko kɔsan de na dɔw ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous ko nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fɔ ne yɛlɛla n baji kɔnɔ ye kɔnɔ tun bɛ k'an dima don quoi a bɛ maa kɔnɔ dimi niveau 0 hali bi bon c'est à dire a yɛrɛ b'an kɔnɔ ko président kura sigilen fana ko kow bɛna walawala mais dɔw fana bɛ k'a fɔ ko non k'a sigi tuma don k'an ka temps d'a ma ka jamana réorganiser wa k'a kɛ cogo di ko k'a fɛsɛ bon cɛ ze tɛ ka circuler an ka ɲɔgɔn kan dabila wari tunna mɔgɔw la yɛrɛ de ze misɛnnin yɛrɛ de tunna maliyɛnw na. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan ninnu farala ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ka bila ondiw kan Cheikh Thierry fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kiyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.